Auni yang maninte mawere bolono yi nature attitude moko kokui. Golfu la bako jikoroni. Ayuka negajuru sirata jona. 70 14 42 42 walima 70 14 41 41 ni yo fila dola kele kongo doron ibe benui komo were nyabala olu ko de ko naturel ko e fen naturel ma ko e o de be ke olu fe no wa massage duma fana be ku fe wa uga fe be kele do musola ko de fe komi nya fo video to la kateme che foshi de tayoro la amuso dama de be nyanga wa ede ma ko naturelu doroni kadiye o doroni be ke olu fana fe kungolo be klan maquillage be ke sembe ko tega be ko massage nu be kala farikolo ere fana massage be ke na soro la ki ba fe ki ka bouton fana terete o machine nyuma bubulu utokote dowere TikTok sanfela la nature attitude ni ya do ko nature attitude doron abesinga bote no ube fenwere chama mununge ubo tobe detail no wa songo damateme dia wa berebereli ani bonya konona aye teme kasi nature attitude mogofi ne ere de ba do ngone ni mana fe on fetara ube ni sonjara wa ukonda na fana ne ma fode sabula ne ma se folo nga ne ni mana fe on fe turu cheno ube ko ku berebere la ere de berebereli nyumana ko wa na la sona mautu se sumaya uyorola ayo branche jona u ka réseaux sociaux sanfela la abese ku wele fana kata demsanu kungla o ere ba kungulo gla dam konnana awni chi